Kɛ o de ka ɲininkali don ko musow o fana a bɛ muso caman sɔrɔ. Ninnu ye kow de ye, o fɔli ka ɲi, parce que silamɛya ka jɔsen filanan dɔw ka ko dulonlen b'u la, min ye faridasali ye. Ko muso de don, a ko ale ka laada wagati, mais laada ma na dɛ, mais ji sugu dɔ bɛ yen, o ji bɛ bɔ i la, ji min don joli ɲɛ b'a la, mais a ma kɛ joli yɛrɛ ye. U b'a fɔ a ma arabukan na alikuduratan aw sufuratan. O joli sugu bɛ bɔ musow la ka caya. Dɔw a bɛ bɔ laada ɲɛ, dɔw bɛ a bɛ bɔ laada kɔfɛ. Joli min ɲɛ yɛlɛmalen don, ji dɔ a bɛ bɔ, ji ɲɛ yɛlɛmalen don, joli ɲɛ, joli b'a la, mais a ma kɛ joli yɛrɛ ye. Ko o ji sugu n'o joli sugu de bɔra ale la ka laada ɲɛ ni tile 4 ɲɔgɔnna ye, mais laada ma na dɛ. Tile 4 ɲɔgɔnna o bɔra a la, o kɔfɛ de a ka laada nana. Yala ale ye sali minnu to ye o tile 4 kɔnɔna na nin ji sugu ka sɔrɔ laada ma na, o sarali b'a kan wa? Dɔnnikɛbaaw kumana nin ji sugu la. N y'a a lajɛ Bunbazi ka fatawa kɔnɔ, n y'a lajɛ Bunu Jibirini ka fatawa kɔnɔ, n y'a lajɛ Bunu Seminu ka kitabu fila tɛmɛna ka o kɔnɔ, alliqaw babul maftu ani liqaw sahariya. U ɲininkara nin ji sugu la, u bɛɛ y'a yira nin ji sugu min filɛ nin ye, n'a a bɔra i ka laada nali ɲɛ ni don kelen ye, ou bien don 2, ou bien don 3, ou bien don 4, a ye e sɔrɔ laada ma na, a tɛ jate laada ye. Nin ji in donw tɛ jate laada ye, laada t'i la, i bɛ sali de. Sali wagati, sali wagati t'i yɛrɛ lajɛ de, min bɔra i la, i b'i yɛrɛ saniya, i bɛ saliji ta, i bɛ sali fo ka taa o sali wagati sali. Min bɛ bɔ i la, i t'a kɔnte, a tɛ fɛn k'i ka saliji la, mais a tɛ kɔnte laada ye. I bɛ sali k'a to i la de. N'a nana laada ɲɛ ni tile 1, tile 2, tile 3, sibɛ 4, o kɔfɛ de laada nana, a tɛ kɔnte. Kelen a filanan, a ji sugu, e ka laada bɛɛ nana, i ka laada don bɛɛ tɛmɛna, i sɛnɛyara, laada tigɛra, i sɛnɛyara. I ka sɛnɛyalen kɔfɛ, o ji sugu nan'i ma, a tɛ kɔnte tuguni. U y'u ka dalila kɛ mun ye? An ummi atiyatan radiyallahu anha qalati kunna la na'uddu al-kudratan wa sufratan shay'a, rawahu al-bukhari. Wa jada abu dawuda ba'da tuhuri shay'a. Ummu Atiya seba muso de don. A ko olu ko seba muso ko an tun tɛ o ji sugu min filɛ nin ye, alikudrata wa sufura, ko an tun t'a jate foyi ye n'a bɔra na, an t'a jate foyi ye, maana an t'a jate kalo bɔ la. Ni o ji sugu bɔra na, an t'a jate kalo bɔ la ni foyi ye. Abu Dawuda ka riwaya y'a jidi, an ka sɛnɛyalen kɔfɛ, ni o ji sugu bɔra na, an t'a jate foyi ye. Wala dɔnnikɛbaaw ko ni hadisa kosɔn, alikudra wa sufra, o joli, ɛwa, o ji, o joli duurulama de bɛ min bɛ bɔ muso la i ka laada ɲɛ, a tɛ kɔnte. I ka sɛnɛyalen kɔfɛ fana, n'a bɔr'i la, a tɛ kɔnte. Mais ni a nan'i la laada kɔnɔna la, a bɛ jate laada la. Ibn Semi rahimahullah a b'a misaliya kɛ a ka kitabu kɔnɔ liqa'u sahariya. A ko n'a nana laada ɲɛ, a tɛ jate. Laada tigɛlen kɔfɛ fana, n'o ye o ji sugu minnu b'i bolo, a tɛ jate. A ko mais n'a nana laada kɔnɔna la, a bɛ jate. Misali la, a ko ni muso min e ka kalo bɔ dɔw ye tile 5 de, tile 2 bɛɛ kɛra joli ye i ka laada ye, tile sabanan kɛra o joli sugu ye, joli yɛrɛ ma na, tile sabanan kɛra o joli sugu de ye, o kɔfɛ tile naaninan ani tile duurunan, o kɛra joli yɛrɛ ye. Donc tile sabanan min kɛra o joli sugu ye, sufara ni kudura, a bɛ jate, parce que a bɛ laada kɔnɔna na, a bɛ jate o yɔrɔ la. Wala musow ka nin jate minɛ dɔrɔn, nin ji sugu nin joli sugu, n'a bɔr'i la i ka laada nali ɲɛ, a tɛ jate. I ka laada tigɛlen kɔfɛ de fana nali, a tɛ jate. Mais n'a bɔr'i la i ka laada tilew kɔnɔna de la, a bɛ jate laada de la. Wala ni muso a ye sali minnu sali ni ɛwa nin ji sugu ye, n'a ko a y'a ye tile 4 ɲɛ a ka laada ɲɛ, n'a y'a sɔrɔ sali ninnu man ca, farida kelen n'a ɲɔgɔnna de, a ka saga kan. N'a y'a sɔrɔ salli ninnu ka ca kojugu, ale fana yɛrɛ jate la laada de don, a sallira k'ale jate la laada de don, donc sagali t'a kan. Mais siɲɛ wɛrɛ a kana jate laada la. Balimakɛ ko an bɔra babu minnu la, ko babu dɔ nana ka yira ko kuranɛ aya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ sɔrɔ walima sura dɔw bɛ sɔrɔ minnu kan ka kalan nafila siri dɔw la. Bon, k'ale bɛ ka kuranɛ muraja, bon, muraja cogo min b'ale bolo la, ale kɔni bɛ kuranɛ tariti hali n'ale bɛ ka seli alimami kɔfɛ, ale b'a ka tariti kɔfɛ. N'a fɔra farida kan, n'ale kɔni bɛ se ka seli alimami kɔfɛ, ale b'a ka seli ka yala k'ale b'o min kɛ, ko basi foyi t'a la. Bon, ko dɔ ko an ye, ayiwa, an bɔra babu minnu na ni faradaw nafilaw dɔ nana k'a fɔ aya kɛrɛkɛrɛlen dɔw ka kalan u kɔnɔ, ko dɔ ko ale bɛ a ka kuranna muraja de, a bɛ ka hijibu de bɛ kuranna la, a bɛ to ka kalan ka kuranna jigin, u bɛ muraja de, ko a b'a ka kuranna muraja kɛ, ko yala ale ka nafila kɔnɔ, ale ka salli kɔnɔna na alimamu kɔfɛ, hali n'a bɛ alimami kɔfɛ, ale bɛ kuranna ta teritibu de la n'a b'a muraja, hali n'a bɛ alimami kɔfɛ, a kan ka kalan min kɛ, a b'a kɛ a ka muraja de kɔnɔ, o bɛ cogo di? Lesiri tɛ nin na diina la. I b'i ka kuranna muraja min kɛ, a k'i ka so kɔnɔ ou bien e yɛrɛ ka sufɛ nafila kɔnɔna la, i ka muraja kɛ o kɔnɔ. Mais min ye i bɛ farida minnu sali, sunna nana ko ayiwa faridaw la sali wagati min na, sora minnu ka ka kalan kɔnɔ ka caya, i b'o de kɛ. O de y'a to tuma mun ye dɔnnikɛbaaw ɲininka, alimami dɔ salli minnu bɛ bange, ale bɛ kuranna ta teritibu de la, fajiriw ani futuri ani safo, ale bɛ kuranna ta teritibu de la ni jama ye fo ka taa kuranna dafa, o bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw k'o tɛ sunna ye. U ko ciden m'o kɛ, sebaw m'o kɛ, sunna tɛ k'a fɔ e bɛ kuranna jigin ni jama ye ni sunkalo tɛ. Faridaw la, farida minnu bɛ bange, ko e bɛ kuranna ta teritibu la k'a jigin ni jama ye, sunna tɛ. Ciden m'a kɛ, a ka sebaw m'a kɛ, a ma sabati salafu salimu bolo k'u ka baara dɔw tun b'a kɛ. I ka kuranna muraja, a to i ka so kɔnɔ, n ko sunna tɛ. Kelen filanan, Bunu Siminu ko a ko a bɛ kɛ sababu ye fana, ciden ye sunna minnu fɔ ko salli minnu sora minnu kan ka kalan u la, ko e bɛ o sunna to yen. Maana ni ciden tun bɛ fajiri tiwalal mufassili ka taa suratul qaf ka na amma yatasaalun, ciden tun bɛ fajiri salli ni ninnu de furancɛ la ka caya, nin sora ninnu de ka caya. Min ye salli fana salli ninnu ye ani safo salli ninnu, ciden tun b'olu salli ka caya bi awsatil mufassali, sora surumanu camancɛ taw salli fana ani safo tun bɛ salli ni o de ciden bolo ka caya, ka taa amma yatasaluna ka na suratu duha, ciden tun bɛ salli fana ni ayiwa safo salli ni ninnu de ka caya. Min ye lasara ani futuri, ciden tun bɛ olu salli ka caya bi qisari mufassali, sora surumanu ninnu fana ka sora surumanu ka taa waduha ka na wannasi, ciden tun bɛ lasara ni futuri salli ninnu de ka caya. Donc ni e ko bɛ kuranna ta teritibu la dɔrɔn, i bɛ nin sunnaw bi, nin sunnaw bɛ bi i bolo. Ayiwa, a ko a sabanan, jama deguli b'a la fana, parce que a ka ca e bɛ hakɛ dɔw de ayiwa labɛn ka na ni fajiri arakan fɔlɔ, fo n ka nin hakɛ de kalan kɔnɔ, ni o ma dafa e tɛ biri, mɔgɔw deguli b'a la quoi, i bɛ mɔgɔw degun. A dɔw fana b'a fɔ a ko dɔw fana ɲana n ka mɔgɔ bɛn n ka kalan pour n ka jamaw ka kuranna bɛ lamɛn i bolo, a ko o fana tɛ ɲɛnabɔ, i b'o kɛ, a ko o fana sahalen tɛ. A ko parce que bi fajiri dɔ bɛ se ka salli kɔfɛ, sini fajiri o tɛ na, o min bɛ kalan o kɔfɛ kuranna ma, ale ma kuranna bɛ lamɛn. Dɔw bɛ se ka safo fana sa, bi safo salli kɔfɛ, sini a tɛ salli kɔfɛ, o futuru b'o cogo la. Wala ala kulli hali kayira, i ye alimami ye o, i ye alimami kɔfɛ mɔgɔ, i ka faridaw la, farida minnu bɛ bange ko e bɛ kuranna ta teritibu la k'a jigin i nɔfɛ ka taa, sunna tɛ, a dabila. I ka kuranna teritibu ni ka kuranna jigi ka k'i ka so kɔnɔ, ou bien i yɛrɛ bɛ nafila min kɛ i ka so kɔnɔ. A ko kɔnɔna na fana ko n'ale b'a kɛ ka kuranna kalan aya dɔ la, ale tɔrɔmpela aya in na ou bien a jɔra. Yala bɛ daga ka pan o aya la ba ou bien a ka taa sura wɛrɛ ta ba? Ɔhɔn, dɔnnikɛbaaw ko baasi t'o la. Ni mɔgɔ i b'a kɛ ka kuranna kalan, i b'a kɛ ka kalan sali la, hali n'i bɛ jama de ɲɛ, e torompera, e jɔra yɔrɔ dɔ la, tɛmɛbaga ma sɔrɔ i la, pan o aya in na. I bɛ aya min na, n'i dɛsɛra ka tɛmɛ, taa ɲɛfɛla fɔ, faqra'u ma tayassara min alquran, parce que fatiya kalanni de ye farida ye, o de jɔnse ye sali la. Fatiya kɔni kɔfɛ, i ye kuranna yɔrɔ yɔrɔ ta, wasa bɛ kɛ n'a ye. Donc ni e tɔrɔnpera aya min na, i jɔra aya min na, i ma tɛmɛbaga sɔrɔ, aya ɲɛfɛla fɔ i ka tɛmɛ. I dɛsɛra yɔrɔ min na, i ɲinana yɔrɔ min na, i pan o kan ka taa ɲɛfɛla ta, baasi t'o la. A ou bien i bɛ sɔra dɔ la, i jɔra o sɔra la, i ma tɛmɛbaga sɔrɔ ka taa, i bɛ se ka pan o sɔra la ka taa sɔra wɛrɛ ta min ka nɔgɔ i ma, ni tɛmɛbaga ma sɔrɔ la. Ninnu si baasi t'o la. Faqra'u ma tayassara min alquran. Ah. Bon, sanni an ka na nin ɲininkali na, jɔli yɔrɔ la, ni jɔra yɔrɔ la fana, dɔnnikɛbaaw ye fɛn wɛrɛ min fara a kan. E dɛsɛra ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ la fatiya kalan na, e bɛ kuranna yɔrɔ wɛrɛ de, i jɔra yɔrɔ dɔ la, i ma tɛmɛbaga sɔrɔ, uruku kɛ, i kunbɛlɛ minɛ, ninnu bɛɛ dagara i ye. Wala ɲininkali min kɛra sisan ko nafila sali la, su jɔli nafila saliw la sisan, ni e bɛ e ye alimami de, e b'a fɛ misali la sunkalo la i ka kuranna jigin ni mɔgɔw ye, mais kuranna t'i kun na, yala bɛ daga i ka kuranna ta k'a kalan kɔnɔ wa, ka kuranna jigin n'u ye? Awɔ, o dagara i ye. U ko an ba Ayisetu ka jɔnmuso Jɛkiwana, a tun bɛ sali n'an ba Ayisetu ye, kuranna t'a kun na, a tun bɛ kitabu de ta k'a kalan kɔnɔ. Wala n'i ye alimami ye, kuranna t'i kun na, sunkalo ka nafila de don, i b'a fɛ sunkalo mumɛ, ewa i ka tarawihi la ou bien i ka tan laban na, i ka kuranna jigin ni jama ye, kuranna t'i kun na, a dagara i ka kuranna ta k'a kalan kɔnɔ. Minnu bɛ kɔfɛ, kuma b'o kan. Minnu bɛ kɔfɛ, dɔnnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ alimami min b'a kɛ ka kuranna, ewa aw fana minnu bɛ kɔfɛ, olu ka kuranna ta, ni kuranna de bɛ alimami bolo, a b'a kɛ ka kalan kɔnɔ, aw minnu bɛ kɔfɛ, a kana kuranna ta, a tɛ daga aw ka kuranna ta. U ko kuranna bɛ se ka ta alimami kɔfɛ mɔgɔ bolo jumɛn na? Alimami min b'a kɛ ka sali n'aw ye, kuranna b'ale kun na, mais jama tɔ min bɛ alimami kɔfɛ, mɔgɔ si tɛ ni kuranna durusibaga don. Bon, ni alimami jɔra, tɛmɛbaga tɛ sɔrɔ a la. Wala alimami kɔfɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka kuranna ta alimami kɔfɛ, pour ni alimami jɔra yɔrɔ min, ale n'a tɛmɛ, ni durusibaga ta aw la. Alimami kɔfɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka kuranna ta, ni alimami jɔra, a k'a latɛmɛ. Bon, ni mɔgɔ minnu tɛ latɛmɛli kɛ, aw kana kuranna ta, parce que n'i ye kuranna ta, ni haju tɛ, ni darura tɛ, a bɛ sunnaw fana dɔ de tiɲɛ i bolo. A sunna dɔ ye mun ye? Bolo fila kan ka bila, bolo fila sunna ye u ka bila disi de kan. N'i bɛ kuranna ta, u tɛ se ka bila disi kan, kuranna b'i bolo de la. Bon, ani fana i kan ka i kun biri k'i ka sujuru yɔrɔ de lajɛ. Ni kuranna b'i bolo, a b'o sunna fana tiɲɛ, e bɛ kuranna de lajɛ. Ani fana ni darura ni haju tɛ, i man ka baara caman kɛ sali kɔnɔ. Mais ni kuranna bɛ e bolo sisan, i bɛ i b'a lajɛ de, i bɛ ewa papiyew yɛlɛma de, i bɛ papiyew yɛlɛma yɛlɛma de. N'i bɛ taa sujuru ruku la, i b'a datugu de. N'i bɛ taa ewa ewa sujuru la, i b'a datugu. Ni wulila, i b'a dayɛlɛ. Ninnu ye baara caman ye bolo sali la ka sɔrɔ darura tɛ, haju tɛ. O la alimami kɔfɛ mɔgɔ, ni tɛmɛbaga bɛ alimami la, alimami kɔfɛ mɔgɔ kana kuranna ta. A ka jɔnkɛ, an ba Ayisetu ka jɔnkɛ, an ko jɔnmuso de. Ɔ, n'an da filila yɔrɔ min, a bɛ hakili jigin. Ko ale bɛ baara la kulu bɛ kulu tigɛ, ka baara ka ca, kulu baara. Ni seli wagati sera, i b'a sɔrɔ ale t'a dɔn n'ale bɛ seli kulu min na cogo min, yala a bɛ daga ka seli kulu min na, ni n'a sɔrɔ a bɛ daga iqama b'a kan walima iqama t'a kan? Bon, ko dɔ ko wagati bɛ olu bɛ kulu de kɔnɔ baji la, olu ka baara bɛ baji de kan kulu de kɔnɔ, ko sali wagati bɛ se, bon, ale t'a dɔn a bɛ sali kulu kɔnɔ cogo min. Bon, ni sali wagati sera, e bɛ kulun kɔnɔ, a bɛ baji kan, e yɛrɛ b'a dɔn, bon, a tɛ bɔ baji la ka taa gɛrɛn na sali wagati la. N'a ko a bɛ bɔ baji la ka taa gɛrɛn na, sali wagati bɛ tɛmɛ. Ou bien aw ka baara in bɛɛ bɛ baji de kan, parce que dɔw bɛ yɔrɔw dɔ la, kalo joli joli b'a kɛ baji de kan, u bɛ baara kɛ. U tɛ gɛrɛn na. Bon, o sugu salli min n'a y'i sɔrɔ kulu in kɔnɔ, i b'a salli. Fattaqullaha masatatum, Ala ko a ye siran Ala ɲɛ ka seko damayira. La yukallifu llahu nafsa illa usaha, Ala tɛ nin karaba k'i bila fɛn na i se tɛ min na, i bɛ seko de kɛ. Ciden ko iza amartukum bi shay fatu minhu masatatum, a ko ni n y'aw yamari ni min ye, a y'a seko k'o la. Wala ni salli wagati sera, ni ji b'i bolo, i bɛ saliji ta. N'i ye saliji ta, n'i bɛ kɔrɔn dɔn, i b'i ɲɛsin kɔrɔn ma k'i to kurun kɔnɔ. N'a kɛra bato de ye ou bien n'a kɛra kurun sugu min ye, n'i bɛ se ka jɔ ka sali komi gɛrɛn ta, i bɛ jɔ ka sali. N'i tɛ se ka jɔ ka sali, i bɛ sigi ka sali, i sigilen bɛ sali. Donc n'i bɛ ewa kɔrɔn dɔn, i b'i ɲɛsin kɔrɔn ma ka sali. N'i tɛ kɔrɔn dɔn, fɛn yɔrɔ dɔ lajɛ dɔrɔn, fan dɔ lajɛ k'i ɲɛsin o ma dɔrɔn. E yɛrɛ jate la nin de ye kɔrɔn ye, ewa i ɲɛsin o yɔrɔ ma, i k'i ka sali sali. Ah, ah. Ala jarabi dɔ kosɛbɛ k'a mago bɛ bilasirali la, ko depuis k'a ye muso filanan ta, ko muso fɔlɔ bannen ka dilan na sisan, k'a donnen don kuma kura min na, k'ale kɔni a b'a fɔ ko ale tɔɔrɔla, ko ni ale kɔni taara jɛnɛya kɛ, ko foyi t'a kɛ. Don o don a b'o fɔ cɛ ye. Cɛ fana ko ko ni de kɔni ko n'a y'a fɔ ale kɔni, k'ale kɔni k'ale b'a fɔ a ye ko n'i taara jɛnɛya kɛ, k'Ala k'i minɛ, Ala k'i malo fana. Ko yala ko bila. Bon, ale ko jɔn ye dilan tigɛ a la? Muso, depuis ale ye muso filanan ta, muso fɔlɔ bannen don ka dilan d'ale ma. Ko sisan k'a b'a fɔ ko ale kɔni tɔɔrɔ la, muso fɔlɔ b'a fɔ k'ale kɔni tɔɔrɔ la, ko n'ale kɔni fɛrɛ la, k'ale bɛ taa jɛnɛya kɛ. Muso fɔlɔ de b'o fɔ k'ale tɔɔrɔ la. Ale de ma dilan tigɛ fana? Ale de dilan tigɛ. Bon, Ala k'an bɛn sawaba ma. Ninnu ye ko minnu ye, bon, ko dɔ ko ko ale ye muso filanan de ta. Bon, depuis ale muso filanan ta, ale tɔɔrɔlen da degulen bɛ muso fɔlɔ bolo, ko muso fɔlɔ ye dilan tigɛ ale la, ko o kɔfɛ kuma min bɛ muso fɔlɔ da, ko ale tɔɔrɔ la, hali n'ale taara jɛnɛya kɛ, awa ko a ko n'ale taara jɛnɛ kɛ, foyi tɛ ale la. N'a y'a sɔrɔ kuma minnu fɔra ten, ni sababa b'o la, an b'o fɔ nin cogo de la. Fari furuɲɔgɔnma fila de dɛ, e de y'i ta fɔ, an ma muso ta mɛn, e de y'i ta fɔ. Sababu min y'a to fana ka muso fana se nin degré kan ka ninnu fɔ, an t'a dɔn. Donc n'a y'a sɔrɔ kumaw de don, sabatilen don, sahalen don, muso ye kɔnɔ bɛ min fɔ sariya la, n'a y'a sɔrɔ sababa b'a la, sabati b'a la, a tɛ daga muso i ka dilan tigɛ cɛ la. Ciden ko muso o muso, n'i ye dilan tigɛ i cɛ la, i ɲini dilan na, silamɛya darura t'i la, i bananen tɛ, i tɛ ɛwa kalo bɔ la, i tɛ bange joli la, n'i banna k'a kɛ, masa min bɛ sanfɛ Ala dimilen b'i kɔrɔ, malikaw b'i danga fo ka taa dugu jɛ. Ala dimilen b'i kɔrɔ, malikaw b'i danga fo ka taa dugu jɛ. Awa ciden ko muso, ni cɛ y'i ɲini dilan na, a ko hali n'i bɛ kirige de kan ou bien a bɛ baji de kan, a wajibilen bɛ ma e ka dilan d'a ma. Hadisa dɔ la ko muso, ni cɛ ye dilan ɲini fɛ, hali ni e bɛ i ka gabugu de la, i bɛ tobili de la, i b'i bolo bɔ tobili de la, i ka na a ka mako ɲɛnabɔ. Donc o la ninnu ye kow de ye, cɛ ka hakɛ gɛlɛnba de ye nin ye a ka muso kan. Muso k'i janto o la, i bɛ min na dilantigɛ la, n'a y'a sɔrɔ sababa don, tuubi ka taa Ala ma, i ka dabila, tuubi ka taa Ala ma. Ala diminen de b'i kɔrɔ. Awa na cogo dɔ la, Ala diminen b'i kɔrɔ fo ka taa i k'i jɛ, i cɛ jɛ ɲini ka yafa ɲini a fɛ. Muso o muso, n'i ye dilan tigɛ i cɛ la, n'a a sira, a dimilen b'i kɔrɔ, Ala fana dimilen de b'i kɔrɔ fo i ka taa jɛ ɲini a ka yafa i ma. Ala ka danga b'i kan, malikaw ka danga b'i kan. Ɛ, malikaw b'a kɛ ka mɔgɔ min danga, e bɛ gaɲɛ yɔrɔ jumɛn? E bɛ hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? I sabali, n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don, muso, tuubi ka taa Ala ma, i ka sagi. I ka cɛ ma fɛn kɛ Ala ye min haramuya k'a m'o kɛ ko ye. A ye min kɛ, Ala de y'a ladaga ye. Nin fana sabali tɛ muso caman bolo. Muso dɔ wɛrɛ ka fara i kan, a degun b'i sɔrɔ, sika t'o la. Mais muso fana kana kɛ cogoya dɔ la fo e fana ka cɛ degun, o tɛ bɛn i ye. Ala ka fɛn dagalen de ye nin ye, n'a y'a ladaga cɛ ye, a ma haramu kɛ, a m'i ka hakɛ tiɲɛ, a ka hakɛ de ye nin ye, Ala de y'a ladaga ye a ka muso furu fo naani. Ni wa fɛn farala e kan, e ka dilan tigɛ o la. Donc sagi ka taa Ala ma, i ka tuubi joona sani saya k'i sɔrɔ. Nin ka kelen. A filanan, a bɛ kuma min b'a da ko ni ale taara jɛnɛya ka fɛn t'a la, o ye kuma fu de. E yɛrɛ de ye dilan tigɛ yɛrɛ la o. E de ye dilan tigɛ ale la. N'a y'a sɔrɔ tiɲɛ de, e bɛ sagi k'a fɔ cogo di? Hali ni ko hali ni e taara jɛnɛya kɔfɛ, ko fɛn t'i la. N'i taara jɛnɛya kɛ, jɛnɛya junubu b'i la, i ye su ye. Hali ni silamɛya sariya tɛ, i yɛrɛ kɔntɛ, e bɛ ɲɛnamaya cɛ la, su de ye. Parce que ni silamɛya sariya b'i ye, jɛnɛya sabatira kan, i kan ka kɛ fara keru de k'i faga de, parce que i furulen de don. Mais n'i ma hali fara keru, su de ye, i bɛ ɲɛnamaya cɛ la. Donc tuubi ka taa Ala ma, i ka bɔ nin na. Ayiwa, ni miiriya min filɛ i la, sɛtanɛ ka miiriya de ye min ye, a ka a fɔ awuzubilahi mina sɛtani rajim. Ala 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 tanga ɲini, Ala k'i kisi o ma dɛ. Donc ko ni n taara hari jɛnɛ, ni n taara hari jɛnɛya kɛ, ayiwa, fɛn tɛ n na, fɛnba b'i la. I ye jɛnɛyakɛla ye, junubu b'i la. Ni silamɛya sariya bɛ yen, n'a sabatira ka i yɛrɛ da bɔ a kɔrɔ ko i ye jɛnɛya kɛ, i bɛ fara keru ka faga. Ala k'an kisi k'an tanga. Bon, ko mɔgɔ min e b'a kɛ ka dɔɔni ɲini, ou bien i bɛ concours de kɛ, yala i bɛ se ka alamisasunw ni tɛnɛsunw kɛ ni o ŋaniya ye pour Ala k'i dɛmɛ o la? La fɛn o fɛn ye bato baaraw de, hadamaden kan'o kɛ ni diɲɛ ko ŋaniya ye. Man kana yuridu hayata dunya wa jinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna. Ka taa aya laban, Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka lagara baara ɲuman de kɛ, ko e bɛ diɲɛ nafa de ɲini n'a ye ani diɲɛ ka masiri, i ye diɲɛ ko min ɲini, ni Ala b'a dafa ka d'i ma diɲɛ kɔnɔ. Mais olu tigilamɔgɔ foyi t'i ye lagara ni janaba tasuma tɛ. I ye baara minnu kɛ, ka baaraw tiɲɛlen don. Fɛn o fɛn ye bato de, hadamaden k'i dusukun kalasi k'i ka batow kɛ Ala de. Ni dusukun kalasira, bato kɛra Ala ye, i ye bato min kɛ Ala ye, i bɛ Ala deli. Komi mɔgɔ saba min tɛmɛna, u y'u ka baara ɲumanw kɛ k'u dusukun kalasi ka baara ɲumanw kɛ Ala ye. Tuma min donna degun la, u ye Ala deli n'u ka baara ɲuman n'u ka dusukun kalasi, Ala y'u bɔ gɛlɛya la. I ka bato kalasi Ala ye, bato kalasilen Ala ye, i ka Ala deli. I ye bato minnu kɛ Ala kama, ka bato minnu kalasi Ala ye, i bɛ Ala deli ni o ye. K'a sɔrɔ fana Ala ɲɛ siranya de ye, ka sira Ala ɲɛ, o de ye dɔɔni sababu ye. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ala ko n'aw siranna Ala ɲɛ, ni Ala bɛ nɔɔrɔ dɔ bila aw dusukun kɔnɔ, nɔɔrɔ min n'a bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn n'a ye, ka fili ni kanda dɔn n'a ye. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ala ko a ye sira Ala ɲɛ, Ala b'aw ladɔnniya. O de y'a to Imamuna Safayi, a ko ale ka karamɔgɔ Wakiw ko ale y'a yira la ko ni ale ye min durusi, ni durusili ka gɛlɛn, n'a ye min durusi fana, a bɛ bɔ joona. Ko karamɔgɔ y'ale bila sira ko i sira la ɲɛ. A ko sira la ɲɛ, i k'a to dɔɔni filɛ, Ala ka nɔɔrɔ de don. Ala ka nɔɔrɔ min fana filɛ, dɔɔni ye Ala ka nɔɔrɔ de. A ko i k'a dɔn Ala ka nɔɔrɔ, Ala sɔsɔla t'a sɔrɔ. O la i bɛ sira Ala de ɲɛ. N'i b'a fɛ i ka dɔɔni sabatilen sɔrɔ, ou bien ewa i ka ewa concours ni fɛnw ka gagner, i bɛ sira Ala de. N'i siranna Ala ɲɛ, ka Ala bato caya, donc ka dusukun kalasi Ala ye, Ala b'i dɛmɛ, Ala bɛ dɔɔni nafama d'i ma. Ko dɔ ko ni e fa ye muso dɔ furu, a y'a sɔrɔ o muso denmuso b'a ni cɛ wɛrɛ cɛ, a bɛ daga e ko denmuso furu wa? Aho warabaibukum min nana latifi allati fi hujurikum. Ni fa ye muso furu ani denmuso nana, denmuso ye a y'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ de, a ma sɔrɔ i fa ye. Ni fa donna ni denmuso in ba ye, denmuso in haramuyara i fa kɔni bolo. Mais e denkɛ, a bɛ daga e ka ayiwa denmuso min ni ayiwa i fa muso y'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ, a bɛ daga e denkɛ k'o furu. Ko n'a y'a sɔrɔ e ye muso dɔ furu, i ye muso min furu k'a bila, i y'a furu k'a bila, o y'a sɔrɔ denmuso b'a bolo, yala o denmusomanin bɛ haramuya i bolo cogo di? I ye? E ye muso dɔ furu k'a bila, o y'a sɔrɔ denmuso b'a bolo, yala haramuya bɛ don ni den ninnu cɛ bada bada wa? Bon, ko ni e ye denmuso dɔ furu, e donna n'a ye wa? Ko n'i ye muso de furu, e donna ni muso in ye, Ko a denmuso minnu, hali n'i y'a bila, denmuso a denmuso bɛ haramu i bolo kudayi wa? A denmuso bɛ haramu i bolo kudayi bada. An y'a fɔ, an ko hali muso, ayiwa, n'i y'a a furu siri, i ye muso furu siri min tɛ araba ibu ta ye, e ye muso dɔ furu siri, muso in e y'a furu siri, mɛ i ma dɔn n'a ye, i y'a bila, o muso a denmuso haramuyara e bolo, i tɛ se k'o furu. I ye muso, n'i ye muso fana denmuso furu siri, hali n'i ma dɔn n'a ye, n'i ye denmuso in bara, ba haramuyara i bolo bada, i tɛ se ka furu. Donc muso min filɛ nin ye, e y'a furu, e dɔnna n'a ye, hali n'i y'a bila de, a denmuso denmuso bɛɛ, o bɛɛ haramu ye bolo bada, i tɛ se k'o furu. An y'a fɔ cogo min, an ko muso min n'a tun bɛ cɛ wɛrɛ bolo, a ye denmuso sɔrɔ o bolo, i ye o muso furu siri, n'i y'a furu siri, n'i ma dɔn n'a ye, a denmuso ma haramuya i bolo. Mɛ n'i dɔnna n'a ye, a denmuso haramuyara i bolo bada. Wala nin ka faamu, n'i ye muso furu siri, i ma dɔnna n'a ye, i y'a bila, a denmuso ma haramuya i bolo. Mɛ n'i dɔnna na ale yɛrɛ ye sisan, hali n'i y'a bila de, bada a denmuso haramuyara i bolo, i tɛ se k'a furu. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nke ko an balimamuso dɔ de ka ɲininkali don ko musow, o fana a bɛ muso caman sɔrɔ. Ninnu ye kow de ye, o fɔli ka ɲi, parce que silamɛya ka jɔnsen filanan dɔw ka ko delolen b'u la, min ye farida sali ye. Ko muso de de don, ko ale ka laada wagati, mɛ laada mana dɛ, mɛ ji sugu dɔ bɛ yen, o ji bɛ bɔ i la, ji min don joli ɲɛ b'a la, mɛ a ma kɛ joli yɛrɛ ye. U b'a fɔ a ma arabukan na alikudratan aw sufuratan. O joli sugu bɛ bɔ musow la ka caya. Dɔw a bɛ bɔ laada ɲɛ, dɔw bɛ a bɛ bɔ laada kɔfɛ. Joli min ɲɛ yɛlɛmalen don, ji dɔ a bɛ bɔ, ji ɲɛ yɛlɛmalen don, joli ɲɛ, joli b'a la, mɛ a ma kɛ joli yɛrɛ ye. Ko o ji sugu n'o joli sugu de bɔra ale la ka laada ɲɛ ni tile 4 ɲɔgɔnna ye, mɛ laada mana dɛ, tile 4 ɲɔgɔnna o bɔra a la, o kɔfɛ de a ka laada nana. Yala ale ye sali minnu to ye o tile 4 kɔnɔna na, nin ji sugu ka sɔrɔ laada mana, o sarali ba kan wa? Dɔnnikɛbaaw kumana nin ji sugu la. N y'a a lajɛ Bunbazi ka fatawa kɔnɔ, n y'a lajɛ Buni Jibirini ka fatawa kɔnɔ, n y'a lajɛ Bunu Seminu ka kitabu fila n tɛmɛna ka o kɔnɔ, alliqaw babul maftu ani liqaw sahariya. U ɲininkara nin ji sugu la, u bɛɛ y'a yira nin ji sugu min filɛ nin ye, n'a a bɔra i ka laada nali ɲɛ ni don kelen ye, u bɛ don 2, u bɛ don 3, u bɛ don 4, a ye e sɔrɔ laada mana, a tɛ jate laada ye. Nin ji in donw tɛ jate laada ye, laada t'i la, i bɛ sali de, sali wagati, sali wagati t'i yɛrɛ lajɛ de, min bɔra i la, i b'i yɛrɛ saniya, i bɛ saliji ta, i bɛ sali fo ka t'o sali wagati sali. Min bɛ bɔ i la, i t'a kɔnte, a tɛ fɛn k'i ka saliji la, mɛ a tɛ kɔnte laada ye. I bɛ sali k'a to i la de. N'a nana laada ɲɛ ni tile 1, tile 2, tile 3, sibiri 4, o kɔfɛ de laada nana, tɛ kɔnte. Kelen a filanan, a ji sugu, e ka laada bɛɛ nana, i ka laada don bɛɛ tɛmɛna, i sɛnɛyara, laada tigɛra, i sɛnɛyara. I ka sɛnɛyalen kɔfɛ, o ji sugu nan'i ma, a tɛ kɔnte tuguni. O y'u ka dalila kɛ mun ye? An ummi atiyatan radiyallahu anha qalati kunna la na'uddu al-qudratan wa sufratan shay'a, rawahu al-bukhari. Wa jada Abu Dawuda ba'da tuhuri shay'a. Ummu Atiya seba muso de don. A ko olu ko seba muso ko an tun tɛ o ji sugu min filɛ nin ye, al-qudrata wa sufra, ko an tun t'a jate foyi ye n'a bɔra n na, an t'a jate foyi ye, maana an t'a jate kalo bɔ la. Ni o ji sugu bɔra n na, an t'a jate kalo bɔ la ni foyi ye. Abu Dawuda ka riwaya y'a jidi, an ka sɛnɛyalen kɔfɛ, ni o ji sugu bɔra n na, an t'a jate foyi ye. Wala dɔnnikɛbaaw ko ni hadisa kosɔn, al-qudra wa sufra, o O joli, o ji, o joli duurulama de bɛ min bɛ bɔ muso la i ka laada ɲɛ, a tɛ kɔntɛ. I ka seniyalen kɔfɛ fana, n'a bɔr'i la, a tɛ kɔntɛ. Mais ni a nan'i la laada kɔnɔna la, a bɛ jate laada la. Ibn Usaymin rahimahullah, a b'a misaliya kɛ a ka kitabu kɔnɔ, Liqa'u Sahariya. A ko n'a nana laada ɲɛ, a tɛ jate. Laada tigɛlen kɔfɛ fana, n'o ye o ji sugu minnu b'i bolo, a tɛ jate. A ko mais n'a nana laada kɔnɔna la, a bɛ jate. Misali la, a ko ni muso min e ka kalobɔ dɔw ye tile 5 de, tile 2 bɛɛ kɛra joli ye i ka laada ye, tile sabanan kɛra o joli sugu ye, joli yɛrɛ mana, tile sabanan kɛra o joli sugu de ye, o kɔfɛ tile naaninan ani tile duurunan, o kɛra joli yɛrɛ ye. Donc tile sabanan min kɛra o joli sugu ye, sufara ni kudura, a bɛ jate parce que a bɛ laada kɔnɔna na, a bɛ jate o yɔrɔ la. Wala musow ka nin jate minɛ dɔrɔn, nin ji sugu, nin joli sugu, n'a bɔr'i la i ka laada nali ɲɛ, a tɛ jate. I ka laada tigɛlen kɔfɛ de fana nali, a tɛ jate. Mais n'a bɔr'i la i ka laada tilew kɔnɔna de la, a bɛ jate laada de la. Wala ni muso a ye salli minnu salli ni ɛwa nin ji sugu ye, n'a ko a y'a ye tile 4 ye a ka laada ɲɛ, n'a y'a sɔrɔ salli ninnu man ca, farida kelen n'a ɲɔgɔnna de, a ka saga kan. N'a y'a sɔrɔ salli ninnu ka ca kojugu, ale fana yɛrɛ jate la laada de don, a sallira k'ale jate la laada de don, donc sagali t'a kan. Mais siɲɛ wɛrɛ, a kana jate laada la. Balimakɛ ko an bɔra babu minnu la, ko babu dɔ nana ka yira ko kuranɛ aya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ sɔrɔ, walima sura dɔw bɛ sɔrɔ minnu kan ka kalan lafilasiri dɔw la. Bon, k'ale bɛ ka kuranɛ muraja, bon, muraja cogo min b'ale bolo la, ale kɔni bɛ kuranɛ jate hali n'ale bɛ ka seli.